أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. An bɛna teliya ka jiri dɔ di maa min bɛ yen ni kaliya bɛ to ka sara a la. Kaliya fana bana juguba yɔrɔ. Maa dɔw bɛ yen, olu ka ɲɛnamaya ka taa se u fatuli ma, i b'a sɔrɔ u tɛ kaliya dɔn, mɛ dɔw bɛ yen, olu ka bana bɛ kaliya dɔrɔn de. A bɛ sara dɔw kɔ la, a bɛ sara dɔw barakɔrɔ, a bɛ sara dɔw kɛrɛ la. Kaliya bɛ sara maa yɔrɔ bɛɛ, dɔw ta kamankun côté bɛɛ. Ɔ, kaliya, maa min ka bana don, walima i tulo b'an sa a b'i la, walima i ka bana don, waati bɛɛ kaliya b'i sɛgɛn, i b'i jija, u b'a fɔ jiri dɔ ma ko zɔɲɛ. I b'a ɲini kuru kelen. N'i y'a ɲini kuru kelen, i b'a ko k'a jɛ. N'a sɔrɔ fɛn dɔ tun bɛ k'a siri a cɛmancɛ la, i b'a foni. Ni fu don, ni mana don, walima ni jiri sugu wɛrɛ fu kɛn bɛ k'a siri, i b'a foni, parce que jiri bɛɛ tɛ jiri dunta ye. Ɔ, kuma dɔ la, jiri feerelaw, u bɛ jiri fu bɛɛ kɛ ka jiri siri. A dɔw bɛ yen, n'a siri kɔnɔ, o ye ko wɛrɛ de ye. I b'a foni k'a tɔ to zɔɲɛ kuru kelen yɛrɛ dɔrɔn. I b'a ko k'a jɛ, i b'a k'i ka barada kɔnɔ, walima i bɛ se k'a wuli min kɔnɔ dɔrɔn. N'a mɔnna, i b'a sɛnɛ, i b'a kɛ bɔli kɔnɔ, kana tɛmɛ bɔli ɲɛ tilancɛ kan. O tuma, an b'a fɔ kɔgɔ ma ko kɔgɔfin. I b'a fitinin wala a fana kana caya, tension ko ni fɛn ninnu kama. I b'a kɛ fitinin ye dɔrɔn, komi a jiri don, a kan ka k'a la. I b'a bila a la, n'a yɛlɛnna ni ɲɔgɔn ye, i b'a min. Ɔ, i b'a min waati min, n'o y'a sɔrɔ kaliya sara b'i la, a bɛ kaliya tɛmɛ i kan o yɔrɔ bɛɛ. Ɔ, n'o y'a sɔrɔ a m'i minɛ, mɛ i ka bana don, n'i dumuni nin kan, i b'a ye k'a fɔ kaliya ko, o bɛ bɔ i ka bana ko kɔnɔna na. Zɔɲɛ kuru kelen, furabulu kuru kelen, k'a ko k'a jɛ, k'a kɛ minɛn kɔnɔ, a bɛ se ka tobi min kɔnɔ, k'a sɛbɛkɔrɔ mɔ. O tuma, n'a mɔna, n'i y'a kɛ bɔli kɔnɔ, ka fɛn bɛ bɔli tilancɛ hakɛ dɔrɔn, i bɛ kɔgɔfin fitinin kari dɔrɔn, fitinin, hali n'a ma tɛmɛ sɔkisɛnin hakɛ kan, i b'o bila a la. N'a yɛlɛnna ni ɲɔgɔn ye dɔrɔn, i b'a min. Ɔ, a ka ɲi, kaliya bɛ maa minnu sɛgɛn kosɛbɛ, a ka ɲi o ma kosɛbɛ. Ala k'a kɛ barika ni nafa ye. Ala ka diɲɛ waati nataw jira an na, Ala sɔnna.